أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفاضتك منك إليك إحاطة النور المضلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. N balimaw, an b'aw fo ka waleɲuman dɔn, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika jidilen, Ala ka o kɛ ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Aw bisimila aw ka kɛnɛ kɔnɔ, n'o de ye hadisul iftar ye. Ala ye bi sun ɲuman tigɛ. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, a y'a kɛ ni an y'a a kɛ ni kɛnɛya min ye, Ala k'o jidi. An y'a kɛ ni limaniya min ye, Ala k'o jidi. Ala ye bi ta nɔgɔya cogoya min na, an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka sini ta nɔgɔya ten o cogoya kelen na. Ka Allah subhanahu wa ta'ala deli, baraji minnu b'a la, Ala k'a d'an ma. Fili minnu mana ye a kɔnɔna na, Ala ka yafa an ma. Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn. Salli ala Muhammadin wa alihi. O la, n balimaw, an m'a fɔ aw ye kuma kɔnɔ ka tɛmɛ ko an bɛ kalo min na, hɔrɔma kalo don. An bɛ kalo min na, hinɛ kalo don. An bɛ kalo min na, yafa kalo don, ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don. O la, a ka kan an kelen o kelen, an seko ye min ye ka a di ɲɔgɔn ma, an k'o kɛ. Min se mana kɛ nafolo ye k'a di silamɛ ɲɔgɔn ma, ka a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye kalo in kɔnɔ, i k'o kɛ. Walima i se suma de ye k'a d'a ma kalo in kɔnɔna na, a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye, i k'o kɛ. Walima se foyi t'i ye, tamaro den kelen de b'i bolo, o tamaro den kelen a cɛfɛrɛn fila ye, kana bɛɛ di, a tilancɛ i k'o di silamɛ ɲɔgɔn ma, a k'a sun tigɛ a la. Walima o si kana k'i bolo, ji gansan o soli k'a di silamɛ ɲɔgɔn dɔ ma, a k'a sun tigɛ a la. Ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko nin fɛn o fɛn min filɛ nin ye, ko baraji de b'a la. O la, an bɛ Ala deli, a barajiw, Ala ka di an ma. A silamɛw, bilasirali ye fɛnba ye hadamadenya kɔnɔna na, wa silamɛya kɔnɔna na, bilasirali ye fɛnba ye. Bi, an kɛn bɛ ka bilasiralikan min labɛn aw ye, an ka jɛ an ka an ɲɛmada o fɛ. Aw mɔgɔw amanu, minnu b'aw da Ala la tigi ye, ka da Ala kɛra la ciden, kutiba alaykum as-siyam, ko sun wajibiyala aw kan. Idan jɔn de ye sun wajibiya? Ala. Ale de bɛ wajibiyali kɛ, ale de bɛ beli kɛ. Ko Ala ye sun wajibiya an kan. A ma dan yen dɛ, a ko kama kutiba ala ladin, ko a y'a wajibiya an kan cogoya la i n'a fɔ a y'a wajibiya maaw fana kan, min qablikum, min kɔnna aw ɲɛ. Aw jɔn? Ummatul khair, ummatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira ka manton. Idan ya dɔnnikɛla dɔw ko an filɛ ka sun sun cogo min na, ko manton minnu kɔnna an ɲɛ, k'o bɛɛ sunna nin sun cogo in de la, ka tile kɔngɔ na, ka tile minɔgɔ la, ka ji to yen, ka dumuni to yen, k'i muso to yen, k'i nege to yen, k'a sɔrɔ foyi t'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a kɛra Ala ɲɛsiranya ye. Idan Ala ka sɔrɔ k'a fɔ ko n'an sunna, ko sun bɛna mun ɲɛ an ye? La'allakum tattaqun. Khalas, a kun ye nin de, ko n'an sera ka sun k'a kɛcogo la bɛɛ, la'alla tɛ, peut-être ye kuranna fansi, la'allakum, ni nin kɛra, nin bɛ kɛ, tattaquna, aw bɛ kisi ka bɔ tasuma ma, aw bɛ kisi ka bɔ Ala ka jangata ma. Aya in b'o kɔrɔ bɛɛ ta, wa a bɛ siran Ala ɲɛ. Ɔ, ni Ala ɲɛ siranya dun sabatila ka ban, Ala ko cogo di? Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidik inda malikin muqtadir. A ko Ala ɲɛ siranya jɔn minnu siranna Ala la, minnu siranna Ala ɲɛ, olu bɛ nɛɛma alijinɛ so de kɔnɔ a n'a kɔɲɛw, wa k'o bɛ masaw ka masa de gɛrɛfɛ alikiyama jɔ don. O la, ja sun yɛrɛ di kun ye aw ni ne ma walasa an ka siran Ala ɲɛ. O tuma, ni Ala ye siranya ma sabati, n balimakɛ, n balimamuso, i ka sun ma nafaba ɲɛ i ye. O la, a bɛ ɲini aw fɛ ani ne, aw minnu b'a la ka ne lamɛn, ka n lajɛ, ka fara ne yɛrɛ kan, an bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. Wa n'an ye sun k'a kɛcogo ɲuman na, an bɛ siran Ala ɲɛ. N'i sunna, da ka sun. N'i sunna, ɲɛ ka sun. N'i sunna, kulo ka sun. N'i sunna, kɔnɔbara ka sun, sen ka sun, farikolo fan bɛɛ ka sun. A bɛ fɔ o de ma ko sun, Ala kira ye min ɲini an fɛ, sallallahu alaihi wa alihi sallam. Lidhalika ala kira ko ruba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ghu'i wal atash, sadaka nabiyul karim. Ko sundonbaga caman de bɛ yen, a bɛ cɛ la, a bɛ muso la, min ni nafa foyi t'a ye, sara foyi t'a ye, baraji foyi t'a ye a ka sun na, fo dɔrɔn n tilela kɔngɔ na komi tɔw tilela kɔngɔ na cogo min na, n tilela minɔgɔ la komi tɔw tilela minɔgɔ la cogo min na. Ɛ, ne balimaw, sun ka ca o ma dɛ, a ka ca, sun ka gɛlɛ o ma. Sunkalo tile 30, o ka gɛlɛ o ma. O la sisan, Ala ka laɲini ye min ye ne ni aw bolo, n'an ko an dara Ala la, an ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah. An bɛ seli, an bɛ sun, an bɛ jaga bɔ. O kuma na sun in an k'a k'a kɛcogo la, n'an sera k'a k'a kɛcogo la bɛɛ, ka farikolo bɛɛ latanga, ka farikolo bɛɛ sun, inshallah taala Ala bi an dusukun ɲɛsin ka taa Allahu subhanahu wa taala ma. N'an ka sun minɛna, an bɛ dilan, an bɛ ɲɛ. An karamɔgɔ, an b'a a fo k'a waleɲuman dɔn, k'Ala deli Ala k'a sara. Sun kɔni n'i y'a don k'a kɛ a kɛcogoya la, su bɛ hadamaden dilan. O tɛ mɔgɔ ka kuma ye, o ye Ala yɛrɛ min ye sun wajibiya, o ye Ala yɛrɛ ka kuma ye. Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. A ko aw minnu dalen don ne Ala la, n'o ye aw minnu limaniyalen don. Parce que Ala kuma o kuma, Ala b'a ka kumakan adressé maaw la, maa minnu limaniyalen don. A ye sali wajibaya olu de kan, a ye sun wajibaya olu de kan, a ye jaka wajibaya olu de kan, a ye hiji a y'o wajibaya olu de kan. O la ni maa min b'o kɔnɔna na, i b'a ye sun bɛ wajibiya e de kan. Ala ko ko sun wajibayalen bɛ aw kan, i n'a fɔ a kun wajibayalen bɛ fɔlɔmaa minnu tɛmɛna, mun kun dalen bɛ ne Ala la, a kun wajibayalen b'u kan cogo min na, a wajibayalen bɛ aw kan o cogoya la. O la i bɛ ɲininkali kɛ mun de kosɔn, mun de la Ala y'o kɛ, mun na Ala y'o fɔ? Ala y'o jaabi di ko a dɔra aw na siran ne Ala ɲɛ, a dɔra aw na Ala ɲɛsiranya sɔrɔ, a dɔrɔ aw na gɛrɛ ne Ala la. Balima silamɛw, o la sun kana k'o de d'an ma. Ni sunkalo donna, an niw de kana ka entraînement kɛ alamɔgɔya la, alabatu la, ala ɲɛsiranya la. Sunkalo kɔnɔna na, i yɛrɛ kun sunnen, i furumuso filɛ nin ye, a dagalen don i ye, e de y'a furu, a bɛ daga i ye dɛ, nka sunkalo kɔnɔ a bɛ fɔ k'a fɔ ko tile kɔnɔna na a tɛ daga i ye, a to yen. O la k'o ye e dun bɛ se k'a kɛ k'a to yen, a bɛ fɔ o de ma ko ala ɲɛsiranya. Sunkalo donna, tile ka kalan, ji filɛ nin ye firigo kɔnɔ walima ji filɛ nin ye daga kɔnɔ, i bɛ se k'a ta k'a min, mɔgɔ si ɲɛ t'i la, nka k'a ye k'a to yen ko ala ɲɛ bɛ n na, a bɛ fɔ o de ma ko ala ɲɛsiranya. O la ala ɲɛsiranya ye fɛn min ye, n'an y'an ninkun dege o la sunkalo in kɔnɔ, fɛn minnu ye halala ye k'olu ye k'u to yen, o la ni sunkalo tɛmɛna, i b'a dɔn kɔni haramu kɔni o kuma tɛ. O la sun kun ye walasa an ka gɛrɛ Ala la, an ka ala ɲɛsiranya sɔrɔ, an k'an ninkun sanuya. O la an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Hakili la nin kuma minnu filɛ nin ye, ni maa o maa bɛ lamɛnni kɛ kosɛbɛ, an karamɔgɔ a Seyidi Chérif Ousmane Madani Haidara a ye nin walawala bamanankan na, todunkan na, mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a faamu cogo o cogo a y'a fɔ. N'o ye sun nafa min b'a la n'i y'a kɛ, sali nafa min b'a la n'i y'a kɛ, sun hiji nafa min b'a la n'i y'a kɛ, an karamɔgɔ ye nin bɛɛ lajɛlen walawala. O la Mali kɔnɔ yan, anw maliyɛnw, anw ma Ala kira ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, anw ma Hasani ye, an ma Husseini ye, an ma Ali ye, mais anw ye Chérif Ousmane Madani Haidara ye. Wallahi ninnu hali ni anw kun ye, an kun y'u ye, an b'a dɔn ale ye min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Parce que maa o maa n'a y'a sɔrɔ n'i kun ye kira ye, kira kun ye min fɔ n'i kun bɛ sɔn a ma, n'i bɛnna ni Chérif Ousmane Madani Haidara tile ye, n'a ye min fɔ n'i y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye, i b'a ye i bɛ ye o kisi kelen de kɔnɔ. O la an bɛ Ala deli an karamɔgɔ Ala k'a ɲɛma la, a bɛ wulikajɔ min ye la jamana in ye, Ala ka jamanadenw kɛ k'a dɔn, a bɛ bilasirali min kɛ su ani tile, Ala k'a mɛn ni tulo d'an ma, Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn. Sali ala Muhammadin wa alihi. Hakili la waati sera a ka kan an wuli sisan ka labɛnw kɛ k'an ɲɛsin nafila saliw ma, ka baara tɔ k'o o sinsin. An bɛ Ala deli a farifoni n'a kɛnɛya n'a limaniya, Ala k'o o di an ma. Wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.